Abu Safna Jara ugaw o jabira ni wati na munye anga matunne no de jigisigi alimanyare kabo Espagne konala ni wati na asogolema ana ama fayna ko anyare aisara sila afra kulubana ni wati na Paris ama fayna ko asila tabarkala Abu Sirajantama ameta radio Nura FM pikononto aninani Tommy murumuru duru laseli amoke kabo jala koroji konyumani wuredala nega durusura 76 33 43 03 Nouvelle Horizon ne bembolo do mbeboni ale munye demba konte akumara abina yeka foko munye mission onisienne mumba enfanya na akofora ate minishima okofowa Abu Safna Jara uyuka munye rapport laba muninka boka bi uko na ira ka foko kanyeshi buna adamadiya le la fasalima ibina yeka foko bara nunu konko ala botura kosobe wati laba nuna anga jamana konala na be kalo sabate mene na abu okofo ore kumu konala munye demba konte ako mission onisienne na be minishima kofo ukani rapport temene kofe kubuka feren dabali de ko sigi senga ni wati na wa na amara bago beseka do dakele fetukum na kabo dakele ofe patrika baka fola ako kanyeshi munye application de la résolution na be onin kofo munye 2640 na tara samba fla ane samwa ane fla ibena yeka fo ko munye Nations Unies o keneka minishima atara rapport laba munin ko boko bi rapport mu laba munna ayake kalo sabate menen konnala o rapport konnala ayira ka fo ko mi domna kompi anga jamana na be ba maliba okufo o ya soro wati temunu na ko munye buna adama denya akunla batulun bate anga jamana konala adama donga ake ko akunla badulunte anga jamana konala ko ga ko nin kalo sabal laba ina kibe na ka fo keme sigila ko ni ya jemna kala je kibe na ka fo ko bioro ane flanwana Abu Safna Jara ko obaro bala de len ko okera nyetai wa ira ka fo ko nyeta ko oyira kula ko munye buna adama denya la fasali ko abaro ko buga ke anga jamana okonala patrika baga fola yeni rapport laba en ko ni ka boka bi muye utikalo club disaba anikele na bena arabado ma ote kuniwa kanyeshi munye ba jamana mbaliba kanyeshi ama patrika baga fola ako kabi abilinga wati janko ni abobo ibe na yeka foko minishima abana rapport fen ni ko boka binta bali osanflala munya ani amra baga ko ni na be autorité malen ko fo Abu Safna Jara anga ye tawtike klenye ko sobeke anye majacha man ye ni jekulina na be minishima na abo okofo ngani wati labanu na minishima ayira ka foko aye siga sigale munke ka bara munke ka damina Afrika lo klifolo la kata bla mu juin ka lo klib bisabala samba fla ane samgo ane fla ko mu ye Nations Unies u ka bolo foram be nanga mako minishima abu nya fi na ku yaye ka foko ye jatimine ke buna dama dera ko ni akal akayo bisika labato to ko muna kerenga ni na buna dama de do ngana ku ugashila ina fa foka ta faramu ye civil foka ka anga jabara konala wati temono nuna uyu bolo do ngani ko ku oshi anga force de défense et de sécurité ma na be le fama okufo ngani wati laba nun ko na uba rapport laba Abu Safna Jara uyaye ka fami domna kompi ko sigata la ko mu buna adama de anga jamana ngona ko ni Allah batulu no kosobe ya sigi keme sigila ko bioro ane fla ko o labato ko be anga jamana akonala o do kum konala munye minishima akani rapport laba ngono Abu Safna Jara ako ka be fulitanin ka jamana maraba ku usegale no be anga autorité okufo ko ka ferani dabali bela jelenke munye shia mununo oluka ko ko ni nyamindo ashia nunu kana taboka bimuye to terrorist ntika kono to muna banga jamana maraba ko obulika joni ku osigi sienga patrike baka fola ako minishima ka ni rapport laba munu ya boka binta muye mamunu be Abu Safna Jara nu akli juru charle no kosobe ole ayira ka foko minishima ka ni rapport laba ko sigata la ko obayira ka foko yo jusma doni ku ukolejila abina fo anga mali maraba ko buka feranda bali bela jelenke no be sigata dakelen fetuko muna patrike baka fola ako minishima ibena yeka faku ya rapport labam boko biwati temonuna Abu Safna Jara yani ndonche ibena yeka faku adoni ngama munya anga marabako bola ka jablike usabuga adoni ngama munya minishima aya bolo do ngoni kono ku oshi munya anga frentikila kaula ka yira ka faku buna adama de yare Allah bato bali ko anga frentikila ka bara ko do adoni ngama ibena yeka faku munya amara ba wula ti chari ka ngarda ke kanyeshi minishima ma ya yira ko minishima ko afla kan enquête munya ka boka bi aya ni sigasigale munke wa afla ka sigasigale bi ko fa flaka mun boka bi an jamana no be ba maliba ko fo an fala teni bi an fala teni ko sabu ka ayo ni sega sega linke Abu amata munye kata kolo yere kata nyeni ka don awu ta sega sega fu ko to blake o ye fene munye jamana maliba anti jana abada wa anti na so abada makafo ko an wala kana baw am dom na kom bi ko sana yela ne yiri wa mko ke Abu Safna Jara kibina dankaru ula o ye fene ko mali jamana anti na sigi abada kilaje ako adoni ngama munye jamana maraba ko lenga ni kuna foni ka boka bi ka nyeshi munye
MINUSMA mama Abu Safina Jara mun ye maliden caman kɔni dusukun sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ la malidenw kɔrɔfɔ mun n'o kun b'u da MINUSMA k'a ka bagages cɛ MINUSMA k'a ka kuso n'a ka kaso kɔni k'u cɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ la maliden caman de ye o laɲini kɛ a don kama Abu Safina Jara a don a ma ja i bɛna ye k'a fɔ ko maliden caman y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya caman de bɛ an ka jamana in kɔnɔ ko cɛ nɔ tɛ muso nɔ tɛ k'i bɛna ye k'a fɔ ko min ye MINUSMA o nɔ don o de kun kɔnɔ la i bɛna ye k'a fɔ ko nin waati laban ninnu kɔnɔna MINUSMA kɔni a filɛ k'a ka rapport laban mun k'o bɔ ka binta o n'a ka rapport tɛmɛnen tɛ kelen koyi Abu Safina Jara ni rapport laban in n'i y'a jɛminɛ k'a lajɛ a ma jalaki ta k'an ka finitigilakaw kɔni k'u sɛgɛrɛ k'a fɔ ko nin y'an ka finitigilakaw nɔ ye MINUSMA a ma jalaki ta k'an ka finitigilakaw sɛgɛrɛ dɛ o b'a yira k'a fɔ an ka jamana marabagaw ye kangarida mun da MINUSMA ye Abu Safina Jara a b'i n'a fɔ u ye kangarida kan in ka a mɛn koyi wa mun ye MINUSMA ko siga t'a la kɔni an bɛ don min na ko bi Abu Safina Jara k'a fɛnɛ farikolo a sirannen don fo k'a fɔ k'u sirannen don kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ mun ye nouvelle audition ale kɔnɔ Demba Konte ale sɛbɛnnikɛla Abu Ibunya Oba tabarikala bedi kɛra k'a fɔ Demba Konte ni y'ale fo i k'a dɔn k'a fɔ mɛ bolo don mɛ bɔnni sɛbɛn min ni o cogoya ko lɛni pana jarakɛ Abdoulaye Jara ale ka sɛbɛn don a ko i k'a dɔn k'a fɔ min ye musokɔrɔba cɛ ye i k'a dɔn k'a fɔ a bilama a kɛ b'i n'a fɔ wulu fatɔ a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ fɔtaw i k'a dɔn k'a fɔ a da bɛ ka fɔlɔkɔ bi caman tigɛ min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ Faransi ale masakɛ la musokɔrɔba cɛ ni kɔnɔguan tɛ fila ye bi kɔnɔguan bɛ a la k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ a ko min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ guerre informationnelle o ti dɔ wɛrɛ dɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya min bɛ ale ka bi kɛrɛnkɛrɛnyana gɛlɛya min bɛ Faransi ani k'a dɔn k'a fɔ farafinna jamanaw dɔw ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko kunnafoni jugu nɔ don kɛrɛnkɛrɛnyana i k'a dɔn k'a fɔ hakaja i k'a dɔn k'a fɔ Faransilakaw ka kumaso minnu ni olu tun bɛ anw ka jamanaw kɔnɔ ninnu bɛɛ lajɛlen tigɛlen kɛ bɛ sababu ye min bɛ k'a to i k'a dɔn k'a fɔ kunnafoni jugu bɛ ka sarada i k'a dɔn k'a fɔ farafinna jamana caman de filɛ nin ye wa ko an bɛ ka muruti ale ma dɔɔni dɔɔni a ye k'a dɔn k'a fɔ ko nin kɛ bɛ ko ye bi min ni a kɛ bɛ ka a kɔnɔ gɔngoyi min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ jarakɛ la Abdoulaye Jara a ko i k'a dɔn k'a fɔ kunungo bɛna alamisa don ma min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ Faransi ale masakɛ la Emmanuel Macron ani k'a dɔn k'a fɔ a ka diplomatiw n'o ye k'a dɔn k'a fɔ ambassadeurs ye i k'a dɔn k'a fɔ minnu ni olu bɛ diɲɛ jamana caman kɔnɔ k'u ye ɲɔgɔn ye dɔ kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Élysée Élysée ɲa dɔn k'a fɔ o ye u jabaya ye i k'a dɔn k'a fɔ ɲɔgɔn ye sɛbɛ k'i k'a dɔn k'a fɔ a ko k'i k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya min bɛ ale kan bi gɛlɛya min bɛ Faransi kan bi ko o ti dɔwɛrɛ dɛ o ye guerre informationnelle o ti dɔwɛrɛ dɛ kunnafonijuguw bɛ ka ta ka fili réseaux sociaux sanfɛ k'o kɛ bɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ jamana farafinna jamana caman de bɛ yen minnu ni u bɛ ka muruti boloda olu ma koyi i k'a dɔn k'a fɔ senkɔrɔjugu don bɛ ani ɲɔgɔn cɛ wa u k'a dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ Makɔrɔna a ko i k'a dɔn k'a fɔ o senkɔrɔjugu ti dɔwɛrɛ dɛ min bɛ talikɛ Rusilakaw la Turki ani Chine ninnu de kɛ bɛ senkɔrɔjugu ye Poutine b'a ka ko ban dɛ ayiwa n'a ma to ka a bɛ fɔ ma n'a y'o fɔ Poutine ma o b'a ka ko ban dɛ ko ba yɔrɔnin kelen Macron o b'i ka ko ban dɛ a b'a ban dɛ o b'i ka daga kɔnɔ dɛ kojugu o kuma min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ Macron a ka fɔ la kɛrɛnkɛrɛnyana i k'a dɔn k'a fɔ a ye taama laban min ni a y'o kɛ Algérie o kɛra arabu jamana dɔ don i k'a dɔn k'a fɔ a ye nin kɔrɔfɔ cɛjugu caman bɔ ko min ni a bɛ wele ko guerre informationnelle a ye k'a dɔn k'a fɔ ko o kɛ bɛ sababu ye bi i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ farafinna jamana caman na kɛrɛnkɛrɛnyana i k'a dɔn k'a fɔ minnu ni olu bɛ tilebinfɛ bolo kan ko u bɛɛ ka muruti Faransi ma k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin senkɔrɔjugu ninnu ye min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ fasiri b'a la ni o ye Abdoulaye Jara a ko an ka segin an kɔ dɔɔni i k'a dɔn k'a fɔ Dr Choguel Kukala Mayiga donni min kama i k'a dɔn k'a fɔ ko a taara Nations Unies tribunal la i k'a dɔn k'a fɔ tribunal i k'a dɔn k'a fɔ a ye kɔrɔfɔ cɛjugu minnu ta ka Faransilakaw k'olu sɛgɛrɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ o donni kama min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ Emmanuel Macron a ko i k'a dɔn k'a fɔ ale n'a ka kusow ni kasaw bɛɛ lajɛlen cɛ min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ olu ka lakanabaaw la ko u na Mali ka dugukolo bila anw ɲɛ waati min na i k'a dɔn k'a fɔ o donni kama an bɛɛ lajɛlen tun bɛ a wele ko plein vol i k'a dɔn k'a fɔ plein vol waati i k'a dɔn k'a fɔ ni u ye u cun ni anw ye min bɛ talikɛ Choguel Kukala Mayiga la a ye nin ko in dénoncé kosɛbɛ Choguel Kukala Mayiga a ko nin ko in ko a ma ɲɛ koyi i b'a dɔn k'a fɔ o kɛra sababu ye gɛlɛya kɔni kabini o waati ka se sisan ma gɛlɛya kɔni nana sinsin Mali ani Faransilakaw ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya kabini gɛlɛya in kɔni sinsinra a ye k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya in kɔni waati bɛɛ lajɛlen na gɛlɛya in a bɛ ka sankɔrɔ ta cogo min a bɛ ka sankɔrɔ ta ten kuma an tora o cogow la ten i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ coopération na a bɛ ɲini ka tigɛ anw ni Mali cɛ i k'a dɔn k'a fɔ taali kɛra o cogo la min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ hakaja u ka ambassadeur waati dɔ la i k'a dɔn k'a fɔ malidenw wulila min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ ambassadeur ale fana yera sira fila taama la malidenw i k'a dɔn k'a fɔ ko an ye o gɛn ka o wulu gɛn min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ ka kabani dosokɔrɔw olu bila u ka o k'i yɛrɛ ta a gɛnna de o kɛra dɛ
après la flatamana na balade la aywa o kuma mi metalke ka do ka fo partenariat la no ye jeya nyoy asebe chame bi on ni France la ko che aka ja o bolin goro kofe mi metalke halbi on ga autorité la ye fere ni dabali balade le tike ka do ka fo France la ko o kuma la selege maso mununga o gena ka do ka fo RFI tabla ka do ka fo France 24 la ana nyu ana to fon fe ni o kuma France la ko twala on va bomoko ya ka do ka fo no kengu me sababe ka do ka fo kuna fo jugu o digina la taka on ga jaman don zegere mi metalke ka do ka fo on ga France nyamaula ye fere ni dabali balade le tike ka do ka fo o radio so ano tele so olu bi se ka datugu on ga jamani ngona tuguna ba nunu ngon kera fenye min ba to ka fo ko gwela ko ni asebe nana sinzi gwela anana sinzi ani France la ko je o kuma mi metalke u ka responsable la no ye France yere asurasi nyemo ye ka do ka fo u ye fere ni dabali balade le tike ka ta ka bo an ga jamani kan wa me do mine ko mi bi mi metalke Emmanuel Macron ka do ka fo akui ka do ka fo mi metalke ka do ka fo guerre informationnelle la guerre informationnelle en ye joy nama to ka ndabla ame jigi dugumala fede anya ni mfo na kaka aye ku wonno nama ndabla kazinga na so na nganyela nye fo kan jatike eba do ne fake wa jone do fake ijole me politique na jone fini nyana imanyela ina folo fa jote no ayi ndabla de no ta kazinga na jota no kuma ame kuma la Muye Mohamed Koulibaly fa Abou Safna an ya fo kanu moy ko kuma formation na be policia ko fo tabarikala watina aduna kuma sula anaka jala ne jala fini ba kana ko kan jati eshimillah ni sura si jolene angata aywa mi metalke ka do ka fo Abdoulaye Jarake akui ka do ka fo Francis Amasake no ye Emmanuel Macron soroba che wati mina aben ntama na Algérie akoni ko ka fo mi metalke ka do ka fo jen jamani do be ngoni ba fe ka do ka fo alika frafna jamani munumbe ka do ka fo ka amine ale la koi ka do ka fo aye ngoro fo nunu vo ka do ka fo aye boloko ni shi jamani mununa ko odoy Russie no bore ka do e Chine ani ka do ka fo Turquie ki ka do ka fo nunu ma fe ka fere ni dabali bela le tige haka jamani munun be ni olu yo o coloniser jamani munun be ka do ka fo ni olu yo ka colonisation bulila uka ki ka do ka fo u ba fe ka fere ni dabali bela le tige haka jaka o jamani mine olu la ko ki ka do ka fo ko mi metalge Emmanuel Macron ki ka do ka fo ko olu tuna so ni mable o kuma ka do ka fo ko ni bagama kele o ka do ka fo Russie la kaw ni Chine kaw ki ka do ka fo ka ta se Turquie ma on ba fe ka bagama kele taka segre mai kado ka fo na manya ka fo ko be ni tukola mai kado ka fo do na tawla fana ko esko ko oluna teka usigle to ni tuko nata wa kuna fere ni dabali bela jile haka jay kado ka fo mi metalge ni fara fana jamanu la olu bi siku mine kado u kama ko to mina ka sabo ke kado ka fo jamanu do jamanu munu ni olu yu coloniser ngere nyane kado ka fo mi metalge kado ka fo guerre informationnelle fa kera sababu kado ka fo kamal don ko lu murti oluma no bore mi metalge kado ka fo la Guinée Conakry ko wa ko Guinée Conakry ka fo na murti le me ikado ka fo France la ko no bore mi metalge kado ka fo Burkina Faso la pays des hommes intègres ko lu fana keme ka murti buluda France la ko ma kado ka fo Emmanuel Macron akui kado ka fo ale jorole me bi ka sababu ke kado ka fo ni kuna jama ke rafla jamani munu me kado ka fo ni olu boloma dame olu kan ki kado ka fo ko Russie la ko ni Chine la ko ki kado ka fo ani Turquie ba ko bela jele salo facile fle anyemi mo indépendant ko Abdoulaye Jarake abora yera law la priorité ne be bolo do me bona aye Abou Safna Jara kono munno o nya dara sugu fiela ngaye ka toro sugu fiela Abou Safna Jara maga hoto o labo ajora la de muye la priorité muye mamu kmanna kono o de seri jara ako affaire de 49 soldats ivoiriens Abou Safna Jara to sira to kwanga sebe korogwa na akofora abe korbar ko sorasi binani ane kononto munnu umnale no ambule kabe jouer kalo cletan oluka kisa abo omana bo munye president mumbe ni watina na lebe korvar jamana kuna o de Alassane Dramane Ouattara ko sigate femuna ko kuma ko akoko ko odara dishila kabawa Abou Safna Jara ko inko agelera abulwa munye fatrika bay no be seri jara ko fo ako ni surasi binani ane kononton duna munu bora korvar jamana na Abou Safna Jara kana anga jamana kono jukalo klitan ako ni aklibala munye amara bago aduni kama ngali busa mise kono ko o sebe koro cha yara amanya mungo
marabagaw y'a yira k'a fɔ ko ni maa ninnu ko siga t'a la ko mercenaires kɔni ko o don Abu Safinɛ Jara a ko an ka marabagaw filɛ ka taabolo mun ni k'o ta nin siga t'a la ko a bɛ kɛ sababu ye mun ye Mali maa minnu bɛ ka jamana ka a mara n'o bɛ Asimi Goyita a n'a ka cɛdenw ko fɔ Abu Safinɛ Jara u ni jamana kɔnɔdenw ka danaya kɔni ka a sɛbɛkɔrɔ tinti u ni ɲɔgɔn cɛla o la Fatirike b'a ka fɔlɔ min ye Seri Jara ye a ko nin ko in yɛrɛ Abu Safinɛ Jara n'i y'a daminɛ jateminɛ k'a lajɛ a donni kama mun ye président mun bɛ n'o bɛ Alassane Dramane Ouattara ko fɔ a ye bagabagaliw kɛ Abu Safinɛ Jara kuma tɛ kuma ye a ma mun fɔ a dɔw la a y'a yira k'a fɔ ko mun ye ale ka ni sɔrɔdasi ninnu n'a bɛ 49 o ko fɔ Abu Safinɛ Jara ko mun ye colonel Asimi Goyita k'a k'u bila ko sans délai a t'a kalama k'a fɔ ko mun ye cɛba mun n'o bɛ ka jamana in mara bi n'o bɛ colonel Asimi Goyita ko fɔ Abu a tɛ siran a tɛ makari wa Abu Safinɛ Jara a ko baara ninnu ka kɛ tilennenya o de kɔnɔ la o de kumu kɔnɔ la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Alassane Dramane Ouattara a y'a yira k'a fɔ ko na ale ka kɛlɛkɛcɛ ninnu k'u ma bila sans délai Abu Safinɛ Jara ko a seko ye fɛn fɛn ye ko a bɛ o baaraw k'o kɛ Abu Safinɛ Jara mun ye Asimi Goyita a ma bɔ i nɔ la a y'a fɔ ko baara in ka kɛ cogo min na ko a baara ko a bɛ tɛmɛ de ni Alassane Dramane Ouattara n'i bɛ se ka diɲɛ wuli Alassane Dramane Ouattara e ka diɲɛ ka a wuli nka ne ko baara in bɛ kɛ cogo min na de Abu Safinɛ Jara baara in bɛ kɛ ten de ko sabu ni sɔrɔdasi 49 minnu minɛlen don anw bolo siga t'a la an y'u di an ka kiri maaw ma koyi wa an bɛ don min na ko bi a bɛɛ lajɛlen bɛ koko naani ni ɲɔgɔn cɛla o la Abu Safinɛ Jara ko kow bɛ ka taa taabolo min na ko bi Alassane ye donna wo o de kɔnɔ Abu Safinɛ Jara mun ye karamɔgɔw ye a donna olu kan dɔnnibaa o dɔnnibaa de bɛ yen a donna olu bɛɛ lajɛlen kan walasa mun ye nin ko ye ale bɛ se ka saana yɛlɛ k'o sɔrɔ a la cogo min na Abu Safinɛ Jara a nana ye k'a fɔ ko a ni cɛ min bɛ ɲɔgɔn na n'o de ye colonel Asimi Goyita ye Abu Safinɛ Jara a den tɛ wa ko a den ko a ka girin a ye Fatirikeba kumara n'o bɛ Seri Jara ko fɔ a ko kibaruya caman kɔni ko o sɔrɔ la ka bɔ ni sɔrɔsilaka ninnu yɛrɛ dɔnbaaw yɔrɔ u y'a yira k'a fɔ ko sɔrɔsilaka ninnu yɛrɛ bɛ lakana min kɔnɔ bi u yɛrɛ ka fɔ la k'a fɔ ko olu lakana don bi Mali kɔnɔna na ka tɛmɛ komi ye Côte d'Ivoire jamana o kan Abu Safinɛ Jara o b'a yira k'a fɔ ko baara in ko a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ mun ye Alassane Dramane Ouattara a bolo wa siga tɛ fɛn mun na ko nin waati in na ka ɲɛsin ni sɔrɔsi 49 ka kisa ma ka t'a la ko mun ye Alassane Dramane Ouattara Abu Safinɛ Jara ko a kɔ a bɛ kogo la dɛ Abu Safinɛ Jara ko a bɛ kogo la mun ye kogo kɔni kɔ a bɛ dɛnɛ la Abu Safinɛ Jara a ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ ka cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɛ ka nana ye k'a fɔ ko mun ye Asimi Goyita ko a ma bɔ a jɔyɔrɔ o kɔnɔna na Fatirikeba ka fɔ la mun ye Alassane Dramane Ouattara an kɔni bɛ don min na ko bi a kan ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen na sigi sen kan ka ko in cɛ n'a nkalon k'a fɔ mun ye Côte d'Ivoire ka denw yɛrɛ ɲɛna k'a fɔ mun ye farafinna ka denw kɔni u ɲɛna n'o tɛ Abu Safinɛ Jara mun maa minnu bɛ ka fanga mara nin waati in na u bɔlen filɛ ka nin kɛwale min kɔni k'o kɛ ne ta ni sɔrɔsi 49 Alassane ye furu fiyɛ ka dunu fiyɛ n'i ye maa dɔw kun ɲininka o hakili la k'a fɔ ko Alassane bɛ se ka Mali k'a kɛ buru kɔnɔ k'a manger nka mun ye an ka jamana faama n'o bɛ colonel Asimi Goyita ko fɔ a y'i jɔ i jɔyɔrɔ la mun ye Alassane Dramane Ouattara n'a ko 1 Asimi ko 2 n'a ko 3 Asimi ko 10 Abu Safinɛ Jara man ɲɛ mun kɔ an kɔni bɛ don min na ko bi mun ye fasodenw caman bɛ bi u kɛlen bɛ ka danaya ta ka da mun ye ni marabagaw kan n'a bɛ Mali marabagaw ko fɔ ka ɲɛsin nin baara in kɛwale ma kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ la priorité ale kɔnɔ maa min sɛbɛnnikɛla ye o de ye Seri Jara Abu Ibonya o b'a la ayiwa bete kɛra k'a fɔ an bɛ dugawu de kɛ Ala ka hali bi jisuma kɛ nin ko in fura ye i k'a dɔn k'a fɔ bete min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ an ka maakɔrɔw b'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ adamaden ni i jugu i ni ma se ka tiɲɛ f'i ɲɛna i jugu sara i k'a dɔn k'a fɔ a ka tiɲɛ a k'a f'i ɲɛna n bɛ n bolo dogo n bɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o ye l'indépendant ye kɛ n'i k'a dɔn k'a fɔ bi sɔgɔmada bɔli ye i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ministre des affaires étrangères min ni o bɛ Algérikaw cɔ la i k'a dɔn k'a fɔ ale bɛ anw fɛ Bamakɔ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya i k'a dɔn k'a fɔ tile saba taama la tile saba taama in bɛ tali kɛ fɛn min kan de i k'a dɔn k'a fɔ congrès ba dɔ bɛ yen min ni o bɛ wele ko congrès bilatéral stratégique Mali Algérie i n'a fɔ k'a fɔ teriya sira min bɛ Mali ani Algérie cɛ i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ n'a fɔ nin ye o ko in sigi ko 18 ye i k'a dɔn k'a fɔ ministre a bɛɛ y'a o ko in de hukumu kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ ka kɛ ni o ye min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ministre des affaires étrangères algérien i k'a dɔn k'a fɔ ka taa se k'a dɔn k'a fɔ anw yɛrɛ ka cɛjan ma n'o ye Abdoulaye Diop ye ninnu kɔni k'a dɔn k'a fɔ ko u ye heure 3 baɲanko kɛ ɲɔgɔn ye la ɲɔgɔn ye kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ kunnafonidilaw lakaleta ɲininaw k'a dɔn k'a fɔ olu tun bɛ a kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ nin kɔrɔfɛn in sɛbɛn nin sigi in sɛbɛn kuma caman de fɔra i k'a dɔn k'a fɔ kunnafonidila ni o ye Musa Sidibe ye
Musa ko ka do ka fɔ ministre min ni o ye Algérien ka ministre ye ministre min ni a ɲɛsinen bɛ jamana ani jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔw ma n'an ko ma tubabukala ko ministre des affaires étrangères i k'a dɔn k'a fɔ a ye kɔrɔfɔ caman fɔ a ko i k'a dɔn k'a fɔ ale ka nin sigi in kun ti dɔwɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko Mali ani Algérie bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ badenya ni sinjiya teriya o bɛ ani ɲɔgɔn cɛ a mɛnna ma i k'a dɔn k'a fɔ nin sigi in 18 min filɛ nin ye n'a nana a kɛnɛ kan i k'a dɔn k'a fɔ a kan k'a ka nisɔndiyaw ta ka anw ka jamana k'a sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen i k'a dɔn k'a fɔ nisɔndiya minnu bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ paix et la réconciliation na n'o ye bɛɛ ani kɛlɛ a bɛ se ka sabati anw ka jamana in kɔnɔ a ko i k'a dɔn k'a fɔ ko Algérie u ka wulikajɔ dabɔ tɛ foyi kama o ye i k'a dɔn k'a fɔ Algérie ka hami Algérie ka jɔrɔna ko ti dɔwɛrɛ o ye Mali a bɛ se ka suma cogo min na min ni o bɛ wele ko paix et réconciliation bɛɛ ni kɛlɛ bɛ se ka sabati anw ka jamana in kɔnɔ cogo min na ka d'a kan i k'a dɔn k'a fɔ maninfin i k'a dɔn k'a fɔ ni sigiɲɔgɔn i k'a dɔn k'a fɔ ni tasuma bɛ a ka bugu la a ye k'a dɔn k'a fɔ i bɛ a dɛmɛ don a ma k'a sababu kɛ maa t'a dɔn tasuma ko in a bɛ taa kuncɛ cogo min na kuma i k'a dɔn k'a fɔ ministre des affaires étrangères algérienne a ko i k'a dɔn k'a fɔ Mali ka hami i k'a dɔn k'a fɔ olu ka hami ye Mali ka hami ye Mali ka suma i k'a dɔn k'a fɔ olu ka taaɲɛ dogo ye i k'a dɔn k'a fɔ olu ni Mali i k'a dɔn k'a fɔ ko an bɛɛ lajɛlen ye kelen ye i k'a dɔn k'a fɔ dancɛw de bɛ ani ɲɔgɔn cɛ a ko i k'a dɔn k'a fɔ a da sera kɔrɔfɔ dɔ fana ma min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ coopération min ni o tun bɛ anw ni Faransilakaw cɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ coopération min ni o bɛ Mali ani Faransi cɛ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ kabini waati dɔ la i k'a dɔn k'a fɔ nin coopération in a sɛbɛn yobo yaaba mɛn i k'a dɔn k'a fɔ Algérie a ministre ko a ministre kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni a bɛ duwabu kɛ min bɛ tali kɛ Mali ani Faransi cɛ la a ye k'a dɔn k'a fɔ Mali ani Faransi cɛ i k'a dɔn k'a fɔ jisuma a bɛ se ka kɛ a fura ye cogo min na nka min ye olu kɔni Algériens ye olu bɛ Mali to a danbe kɔnɔ olu bɛ Mali to a ka souveraineté kɔnɔ min ye Mali ka maliya ye olu kɔni bɛ a segin Mali ma i k'a dɔn k'a fɔ olu bɛ jɛ ka baara kɛ ni Mali ye étant donné que Mali a bɛ se ka to a ka maliya a minɛ kɔnɔ cogo min na olu bɛ baara kɛ o hukumu kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ ministre algérien a kɛlen kɔfɛ ka kuma bila min bɛ tali kɛ anw ka dankɔrɔba yɛrɛ la n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ Cɛja Abdoulaye Diop a fana a ye kɔrɔfɔ ta koyi a sewalenba a kumana a ko i k'a dɔn k'a fɔ foli ni tanu o n'a ta ka ministre algérien k'a sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnena u filɛ sigi min hukumu kɔnɔ sigi min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ 18e session extraordinaire i k'a dɔn k'a fɔ coopération bilatérale kɛni i k'a dɔn k'a fɔ o sigi ye a ko i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ Algérie fo kosɛbɛ k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ kabini gɛlɛya kɔni taara ka Mali k'a sɛgɛrɛ saga ani waati bɛɛ lajɛlen na i k'a dɔn k'a fɔ Algériens u bɛ dayɛlɛ an ni ɲɔgɔn cɛ o kuma i k'a dɔn k'a fɔ olu y'a dɔn bi k'a fɔ dɛmɛba bɛ u la k'a dɔn k'a fɔ Algérie ye u dɛmɛba ye kɛrɛnkɛrɛnnenya haka jan min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ lutte contre le terrorisme n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ jadiwale kɛlɛkɛbaw i k'a dɔn k'a fɔ Algérie a ye dɛmɛ caman ta ka Mali k'a sɛgɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Abdoulaye Diop la a ko i k'a dɔn k'a fɔ saga ani waati bɛɛ lajɛlen na Algérie ka dɛmɛ a ma kɔtigɛ saga ani waati k'a dɔn k'a fɔ u bɛ dɛmɛ kan ka kɛ u ye kuma i k'a dɔn k'a fɔ Algérie ɲɛmaaw k'a dɔn k'a fɔ a bɛ foli ni tanu ta k'u sɛgɛrɛ min bɛ tali kɛ hali bi jɛɲaɲɔgɔn min bɛ Mali ani Algérie cɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ duwawu de kɛ jɛɲaɲɔgɔn in a ka se ka to Buguni na jɛɲaɲɔgɔn in a ka se ka to Tala walasa i k'a dɔn k'a fɔ u ka jɛ ka baaraw ka kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na Basiri filɛ an ye min mɔ indépendant kɔni k'a dɔn k'a fɔ Musa Sidibe ale ka sɛbɛn indépendant an b'a cakɛlaw fo o waati kelen na mun ye Ba Gagu di ma n ko BG Ba Gagu an bɛ foli ta nin waati na ni ka n'a ka musokɔrɔba ni k'u sɛgɛrɛ Abu min ye Suwa de Bamako ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye Laaya Jara Jarakɛ a kumara an ka taa mun ye Kiri Bunakun o kɛnɛ kan n'an taara yen maa mun bɛ yen n'o de ye dɔgɔtɔrɔ Umari Mariko ye ani ka taa fara mun ye a jɛɲɔgɔn dɔw kan an bɛ don min na komi bi u ka kiri mun na a tun bɛ kiri bon na Abu Safinɛ Jara ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen bilala ka mun ye décembre kalo kɔni tile 28 ni k'o kɔnɔ Patirikɛ b'a ka fɔlɔ min ye Laaya Jara ye a y'a jira k'a fɔ ko mun ye opposant ye ko fɔra a tɛ gwara daba a to o kofɔ wa n'o de bɛ dɔgɔtɔrɔ Umari Mariko n'o ba ale kofɔ i bɛ na ye k'a fɔ ko a ka kiiri ninnu kun kan ka kɛ mun ye uti kalo tile 31 tɛmɛnen nka jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko mun ye tribunal de la grande instance de la commune 4 de Bamako olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko mun ye nin kiiri in ko a ka bɔ a dogo kɔrɔ Abu Safinɛ Jara ko a ka bila mun ye décembre kalo tile 28 o la Patirikɛba ka fɔ la a ko a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko mun ye dɔgɔtɔrɔ Umari Mariko parti mun bɛ n'an ka ma ko Sadi Abu Safinɛ Jara o ɲɛmaa don wa i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye gwara dara belebele don jamana in kɔnɔ la yan jalaki jumɛn de talen bɛ kɛ mun ye dɔgɔtɔrɔ Umari Mariko ni ka a sɛgɛrɛ kiiri wulilen don mun ye dɔgɔtɔrɔ Umari Mariko mun kɔ fɛn jumɛn de kama an ka malidenw hakili la kunukura ye a ko ni hakili b'a la maa mun n'o tun bɛ premier ministeriya la ni waati na ni a bɛ report force la n'o de bɛ docteur Sokɛli Kokala Mayiga o kofɔ maaw balila ka mun ye ninininkan dɔ de carilen ye bɔlɔlɔ o sanfɛ ninininkan mun ni a bɔra mun ye dɔgɔtɔrɔ Umari Mariko da kɔnɔ Abu Safinɛ Jara ka ɲɛsin mun ye docteur Sokɛli Kokala Mayiga o ma a ko ni dun ye ninininkan in jateminɛ k'a lajɛ
Abu Safina Jara ko baara in kɛra privé de la o ta ye a kɛra gundo la wa nka maa t'a dɔn fɛn mun kɔni balila ka nin ko in ka a ye bɔlɔlɔ o sanfɛla la Abu Safina Jara mun ye dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko ale mun kumakan n'o ba a kɔrɔ Abu Safina Jara ale ye jalakibatigi Badrigi b'a ka fɔ la a ko o wuli ka ɲɛsin o wuli kajɔ kelen ma o jalaki kelen mun n'o binnen no docteur Umaru Mariko ale kan k'o sababu kɛ mun ye premier ministre docteur Choguel Kokala Mayiga Abu Safina Jara a y'a dɔgɔya a ye fɛn fɔ a ma fɛn mun na a ti bɛn o de ko mun kɔnɔna la jalaki fana taara ka maa mun sigɛrɛ n'an k'a ma ko Bubakar Sumano n'o bɛɛ k'a ma ko Buba Fane Abu Safina Jara jalaki taara ka ale fana k'o sigɛrɛ k'o sababu kɛ a yira k'a fɔ ko mun ye gindo ye ko ale ba se k'a mara dɛ wa a ye sariya nin ka a sɔsɔ mun ye jalaki ta ale mɛ ka ale fana k'o sigɛrɛ mun ye dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko Abu Safina Jara ani ka taa fara mun ye kunnafonidila mun fana bɛ n'an k'a ma ko Bakari Kamara ale bɛ radio Kayira ale bɛ baara kɛ Abu Safina Jara ni maa saba bɛɛ lajɛlen ne jalakilen don nin baara in kɔni o la Patrick b'a ka fɔ la mun ye dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko ye a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko mun ye dankɔrɔba in a tununna jamana in kɔnɔ a bɛ nin ka kalo 5 ɲɔgɔnna o bɔ mun ye dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko a ye jamana in bila a bɛ nin ka kalo 5 ɲɔgɔnna o bɔ o fana ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ a ko ni hakili b'a la mun ye dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko doni mun ka maa mun ye an ka finitigilakaw ye a ye kɔrɔfɔ fɔ olu ma kɔrɔfɔ mun ni a ma diya maaninfin ye wa kɔrɔfɔ mun n'a ma diya finitigilakaw ye o de kun kɔnɔ la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye gendarme bɔra Abu Safina Jara ka taa docteur Umaru Mariko ka taa ka so k'a bɛɛ lajɛlen munumunu Abu Safina Jara k'a daminɛ o donna fo ka n'a bila bila a bɛ kalo 5 bɔ dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko ɲɛ kɔni ko a ma se ka da kan cogo si la Abu Safina Jara ko in kɔni filɛ taabolo min na ko bi dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko Baru ale kɛlen bɛ ka ji kɛ bouton na o bɔlen kɔfɛ mun ye Buba Fane ale fana kɛlen bɛ ka ji kɛ bouton na kiri baara dun tɛ se ka kɛ abada Abu Safina Jara ka sɔrɔ ninnu tɛ kɛnɛ kan a ka gɛlɛn Abu Safina Jara mun ye kiri in kɔni mun ye kiri bɔ mun n'o bɛ communiqué kɔni kuma o y'a bila ka mun ye décembre kalo tile 28 o b'a kɔnɔ o b'a sɔrɔ nana awɔ o b'a sɔrɔ nana o b'a sɔrɔ nana ayiwa kiri kɔni bilala mun ye ka décembre kalo tile 28 o ma kɔnɔ san 2000 ani san 22 kosɛbɛ a banna awɔ ayiwa an tɛ taa sugu kɔnɔ ka na an ka taa a sera Gawusu an tɛ taa sugu kɔnɔ ka na mun ye Koyita Yusufu an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ a ko a bɛ ka namɛ ka bɔ Faransi Strasbourg an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ Gawusu Keita siga t'a la an bɛna kumaso kɔnɔna la yan mun ye Kɛngɛlɛ de Wasolo ale ye an jigi ye mun ye Badirisa Keita n'a ka cɛ don an bɛ foli ta ni k'u sɛgɛrɛ Jalo ale bɛ mun ye Kɛngɛlɛ de Wasolo numéro 1 na mun ye Keita yɛrɛ ye ale bɛ Kɛngɛlɛ de Wasolo numéro 2 la Jamisabugu kɔnɔna la dankɔrɔba yɛrɛ sa n'o de bɛ Badirisa Keita ko fɔ an bɛ foli ta ni k'a ta k'a sarada k'a ɲɛsin a fɛnɛ ma mun ye Saka Moro a fɛnɛ sɔgɔlen mana nin waati na Maɲabugu kɔnɔna la an b'a fɔ a ɲɛna ko a Moro Abu Safina Jara an tɛna kunnafoni kɔnɔ a sera i bolo don an ka taa BDK wa fana bɛ bolo don mais bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko l'indicateur du renouveau ko an ka taa Banamba nin ye DKS ale ka sɛbɛn don DKS ko di i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ hali bi lakanabaliya la f'a ɲɔ ɲaamɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin mara yɔrɔ in na ni o ye Banamba ye Banamba ale bɛ Kulikoro région o kɔnɔna na min bɛ tali kɛ hali bi jatigɛ wale a kɛbaaw la i k'a dɔn k'a fɔ ko u ko ɲinan kalanta école ta min k'a dɔn k'a fɔ ni a tɔ a man jan bilen min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ kalantako la k'a dɔn k'a fɔ jadi wale maaw ko u ko kala ko a tɛna na taa awɔ k'a ti taa fari b'u la Fasiriba ka fɔla i k'a dɔn k'a fɔ ni o ye DKS ye a ko i k'a dɔn k'a fɔ jatigɛ wale maaw i k'a dɔn k'a fɔ ko u ka baara bɛn mɛ i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ka sira k'a tigɛ i k'a dɔn k'a fɔ sira taamabaw ye i k'a dɔn k'a fɔ o tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ k'u kɛmɛ ka min don a la sisan o de ye ka yaala ka taa dugu kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya dugu min bɛ yen ni a bɛ wele ko Kiba commune de Kiba i k'a dɔn k'a fɔ o bɛ Banama cercle kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya dugu minnu bɛ yen ni o cogoya ko Nbambu i k'a dɔn k'a fɔ ani Nbaki ani dugu dɔ bɛ yen ko Jalakuru minnu bɛɛ lajɛlen ye dugu ye minnu ni u bɛ Kiba ale arrondissement kɔnɔna na Banama cercle kɔnɔ kuma i k'a dɔn k'a fɔ jatigɛ wale maaw k'i k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ yaala yaala la sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na wa u taara ka taa fɔ dugudenw ye min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ sanga ani waati dugudenw k'u k'a dɔn k'a fɔ u ka misirilata k'u ka a matarafa n'o bɔra yen min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ siramugu la cɛkɔrɔba minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni olu bɛ siramugu min ko ka o interdit i k'a dɔn k'a fɔ k'u kana sira ye maa si kun olu ma maaw sɔrɔ u ka misiritaga la o nin de kabako ye aw taara misiri 100 sɔrɔ dugu min kɔnɔ aw bɛ taa silamɛya jumɛn fɔ yen na o tuma min bɛ tali kɛ an balakaw la fana an balakaw i k'a dɔn k'a fɔ ko olu ka i k'a dɔn k'a fɔ voile ko u ko o don i k'a dɔn k'a fɔ kɔnɔ min bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni an balakaw bɛ o siri u cɛ la kosɛbɛ mun e ko mun ko kɔnɔ min bɛ siri u cɛ la kɔnɔ jumɛn ayiwa Abu kɔnɔ kana n da don kuma na ka kɔnɔ siri u cɛ la ko kɔnɔ min bɛ siri an balakaw cɛ la jaabi ka mun b'o la u ka mun b'o la bon da sera nin bɛɛ ma o olu ka mun de b'o la ko
iya me iya ni me o kuma ko kɔlɔsi ambalakaw bɛ dɔ be o tɛ jinɛ kɔlɔsi sa wa jinɛ kɔlɔsi i ka dɔn k'a fɔ olu minnu bɛ o siri i ka dɔn k'a fɔ ko hali n'a a man ɲa k'a fɔ ko o ye siri i ka dɔn k'a fɔ o kana siri waati la waati min ni maa ni malangolo ye u ye nin bɛɛ fɔ ko kana jinɛ kɔlɔsi siri waati k'u kana siri k'u ka a siri waati ka woloma waati jumɛn ni tilefɛla tɛ sufɛla tɛna k'a ye ayi o na kɛ sufɛla ye o olu yɛrɛ ayi a siri waati n'a ma siri tilefɛ a tɛna siri sufɛ olu yɛrɛ jinɛ kɔlɔsi olu ka mun de bɛ jinɛ kɔlɔsi bon nin bɛɛ y'u ka kangari da aw de ko mɔgɔw ka taa misiri kɔnɔ an sɔnn'o ko nin bɛɛ ye jahadi dɔ ye ko maaw ka burumusi hijabu k'u k'o biri an bɛ sɔn o ma nka mun ye jinɛ kɔlɔsi ye wa ko ka mun b'o la ko kɔlɔsi ko kana siri waati bɛɛ aw ti yɛrɛ ye dɛ ko dabila ayiwa donc i ka dɔn k'a fɔ jadi wale kɛbaw bananba mara kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ u kɔni bɛ yaala yaala la dugumisɛnnin caman na nin kɔrɔfɔkanw de bɛ u da la o tuma i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ an ka ekɔlisow la kɛrɛnkɛrɛnnen i ka dɔn k'a fɔ école classique n y'a dɔn k'a fɔ o ye tubabukalan bɛ kɛ ekɔliso minnu na ko k'i ka dɔn k'a fɔ ɲina ka kɛ ni ɲina école ta ye ko kalanso fɛn o fɛn bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ni tubabukalan bɛ kɛ a kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ ko u tɛna sɔn a si ka dayɛlɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ dugumakalan la walima i ka dɔn k'a fɔ école coranique ko ka o de baara ko dugudenw ka o sɛbɛn sabati i ka dɔn k'a fɔ kunnafonidila a ka fɔ la ko hakilijigi don ko kabi san 2018 n'i ye bananba mara ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ekɔliso caman de bɛ yen minnu ni olu bɛɛ lajɛlen datugura k'a sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ jadi wale maaw olu ka nin taabolo ye wa i ka dɔn k'a fɔ u b'a fɛ ka segin tuguni ka na i ka dɔn k'a fɔ u ka digita n'o y'u ka diyagoya fanga ye ka na a sigi dugudenw kan fasiri filɛ an ye min bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ DKS ale ka sɛbɛn don DKS a bɛ fo Gafu Jawara ye fɛn mun fɔ o le de jumɛn a ye fɛn mun sɛbɛn yan o le jumɛn na jinɛ kɔlɔsi ko la i ye fɛn mun sɛbɛn o le Gafu ale ye fɛn dɔ sɛbɛn a kan a ye fɛn dɔ sɛbɛn a kan k'a Jawara i ka mun fɔ o yɛrɛ o don an ka taa ayiwa Abu Safinɛ Jara providentiel ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye nin y'a bɔ ko 146 ka bɛn bi jumadonya ma mun ye septembre kalo tile 2 san 2022 mun ye musow ka bintu danbele belebele a kumara providentiel o kɔnɔ la a ko gestion de l'urbanisme de l'habitat et des domaines Abu Safinɛ Jara n'o o kofɔra cakɛda mun bɛ ministre so mun bɛ n'o ka baara ɲɛsinnen don sigida dugu ani mun ye dugu kolosigibaw dugu baaraw sigida ministre so mun bɛ n'o ka baara ɲɛsinnen don o ma Abu Safinɛ Jara a b'o o maana bɔ maa mun bɛ nin waati na n'o de ye ministre Kamena ye Abu Safinɛ Jara a ka baara ɲuman mun ye fatirikɛba ye n'o de bɛ Bintu Danbele kofɔ a ko a bɛ n'i da don a la dɔɔni Abu Safinɛ Jara mun ye Bintu Danbele a y'a jira k'a fɔ ko mun ye maa minnu bɛ yen k'a fɔ k'u hakili juru carilen don kosɛbɛ anw ka jamana in kɔnɔ la olu ye damakasi sɛbɛn k'o kɛ u y'a jira k'a fɔ ko ni wulikajɔw ma kɛ anw ka jamana in kɔnɔ ko gɛlɛya ko bɛna don fɛn mun na n'a bɛ kɛ sababu ye ka maaninfin k'u furugu ɲɔgɔn kɔ Abu Safinɛ Jara k'o tɛ dɔwɛrɛ ye o ye dugukolo ko o ye o de kumu kɔnɔ la i bɛ n'a ye k'a fɔ ko dugukolo ko a cɛ kalifalen don cakɛda mun na bi n'o bɛ ministre Kamena a n'a ka cakɛda ninnu o kofɔ Abu Safinɛ Jara u ma kuma in ka a kuma in Abu Safinɛ Jara u y'a ta bala o de kumu kɔnɔ la i bɛ n'a ye k'a fɔ ko mun ye yiri mana bonya a bolo fara o bɛ caya ministre so mun bɛ n'ale bɛ urbanisme de l'habitat et des domaines o kunna a ka bolo fara mun bɛ Abu Safinɛ Jara nin waati na a ye baara ta ka kalifa u ma o de kumu kɔnɔ la i bɛ n'a ye k'a fɔ ko o cakɛda ninnu bɛ yen n'o bɛ direction nationale de l'urbanisme et de l'habitat ani ka taa fara mun ye domaine o kan Abu Safinɛ Jara baara in taara ka kalifa olu ma baara ninnu bɛ se ka ɲɛ cogo min na mun ye fatirikɛba ye Bintu Danbele a y'a jira k'a fɔ diɲɛ baara o baara de bɛ yen Abu Safinɛ Jara n'i bɛ fɛ o ka ɲɛ i bolo a ti taa abada f'i ka politigiw de sigi sen kan fɛɛrɛ minnu n'o bɛ kɛ sababu ye baara ye a bɛ se ka ɲɛ i bolo cogo min na o de kumu kɔnɔ la k'i bɛ n'a ye k'a fɔ ko mun ye ministre Kamena a n'a ka cɛ dɔ n'o bɛ direction nationale de l'urbanisme ko fɔ ani ka taa fara mun ye domaine kan u ye fɛɛrɛ jumɛn de k'o sigi sen kan n'an k'a ma ko schéma d'aménagement Abu Safinɛ Jara u y'o baara k'o sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya dugu mun bɛ n'an k'a ma ko Kanbila ani ka taa bila mun ye Jo gare kɔnɔna la ani mun ye Sandare Abu Safinɛ Jara bolonɔ bila sɛbɛn kɛra o baara ninnu na baara minnu u bɛna kɛ ni dugu kofɔlen ninnu o la ka dugu sigicogo Abu Safinɛ Jara maa kana banbagama mun ye bɛɛ lajɛlen k'i ka sigiyɔrɔ kɔni k'o sɔrɔ lafiya kɔnɔ o baara ko bɛ ka kɛ Kanbila
jo ani ka taa bila mun ye sanare o mara o kɔnɔ la Abu Safinɛ Jara i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye chemin d'aménagement ye Abu Safinɛ Jara wuli ka jɔ kɛra halibi kun tɛ dɔwɛrɛ mun ye yurugu mun n'o b'an ka jamana kɔnɔ la Abu Safinɛ Jara dan bɛ se ka kari o la cogo min na o sabu ka a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko mun ye an ka jamana in kɔnɔ la yan Abu Safinɛ Jara hali ni telu n'a tora ka y'i kunna maa dɔw bɛ yen olu bɛ mɛtiri ni ka a da a la o de kumu kɔnɔ la wuli ka jɔ bɛ sen na dugukolo yurugu a bɛ se ka ban cogo min na ka bɔ an ka jamana o kɔnɔ la Abu Safinɛ Jara i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye ministre Kamena ka bolofara mun bɛ n'o direction nationale de l'urbanisme et de l'habitat Abu Safinɛ Jara o baara mun o filɛ nin ye olu ye k'u ka ɲɛta ye mun ye maa minnu bɛ nin waati na n'u kɛlen bɛ ka t'u sigiyɔrɔ la u ye sigiyɔrɔ mun o ma kan Abu Safinɛ Jara o y'olu bɛ k'o kɛlɛ k'o kɛ ani maa minnu fana bɛ nin waati na ko min ye logement sociaux Abu minnu kɛlen bɛ k'a di location na ani minnu yɛrɛ fana y'a feereli k'o baara k'o boloda Abu Safinɛ Jara tɛgɛ a bɛ ka da a bɛɛ lajɛlen kan o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen mun ye espace public ye a minnu n'olu bɛ logement sociaux ninnu kɔnɔ la dɔw fana kun kɛlen bɛ ka to k'u ɲaga da yɔrɔ ye Abu Safinɛ Jara bɛ don min na comme bi mun ye ministre mun bɛ n'o bɛ urbanisme directeur mun bɛ n'o bɛ urbanisme et de l'habitat Abu Safinɛ Jara ale y'o kɛlɛ k'o kɛ Abu Safinɛ Jara o bɔlen kɔfɛ mun ye directeur national de l'urbanisme et de l'habitat Abu i bɛ na ye k'a fɔ k'a ye wulikajɔ fana k'o kɛ mun ye BTP saniya o bɛ se ka na o baara in na cogo min na o sabu kɛ mun ye ministre Kamena a ɲini mun ye direction nationale de l'urbanisme fɛ et de l'habitat k'u ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ maa caman de bɛ yen i bɛ taa ye k'a fɔ ko mun ye carte professionnelle b'u bolo BTP sira kan Abu Safinɛ Jara ko nka k'i bɛ na ye k'a fɔ u tɛ baara in dɔn wa maa minnu don u ka sira tɛ baara in na wa maa minnu don u t'a ye dɔrɔn k'a bila o poche kɔnɔ Abu Safinɛ Jara k'u tɛ baara in dɔn bi u t'a dɔn sini mun ye maa dɔw don Abu Safinɛ Jara u bɛ taa maa dɔw ka diplôme ka t'o minɛ ka t'o don fɛn dɔw kɔni k'o dafɛ walasa mun ye BTP a carte professionnelle bɛ se ka sɔrɔ cogo min na Abu Safinɛ Jara ninnu bɛɛ lajɛlen ye fɛn ye fɛn minnu u kan ka kɛlɛ o de kumu kɔnɔna la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye directeur de l'urbanisme et de l'habitat Abu Safinɛ Jara a ye wulikajɔ k'o kɛ maanifin fɛn fɛn de bɛ nin waati in na ko carte professionnelle a b'i bolo mun ye BTP o sira kan Abu Safinɛ Jara bɛɛ lajɛlen ka na kelen kelen i yɛrɛ farikolo la o mana kɛ mun ye sɛgɛsɛgɛli o na kɛ maa mun n'a ka kan ni maa mun n'a man kan Abu Safinɛ Jara o na dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na o bɔlen kɔfɛ Abu Safinɛ Jara u ye wulikajɔ caman k'o kɛ n'o bɛ direction nationale de l'urbanisme et de l'habitat n'o b'o kofɔ mun ye Amadu Dunbiya Dankɔrɔba in ka cakɛda o tɛ wa Abu Safinɛ Jara mun ye ministre a ye baara mun ta ka kalifa u ma u ye baara in kɛ fo ka se a dan na an bɛ don min na comme bi maa minnu bɛ nin waati na n'o olu kun suspendé don n'o bɛ mun ye direction nationale de l'urbanisme et de l'habitat ko fɔ Abu Safinɛ Jara u y'olu bɛɛ lajɛlen bila u ka hakɛ kɔnɔna la wa mun ye baaraw kɔni ko olu ye o daminɛ yurugu kɛlɛ Abu Safinɛ Jara dugukolo ko ka ɲɛsin o ma Abu Safinɛ Jara o kɛlɛ ko u bɛ ka taa n'o ye mun ye hali bi Abu Safinɛ Jara u ye baara caman kɔni k'o kɛ mun ye dugu caman bɛ yen Abu Safinɛ Jara o ti ɲɛ abada walasa dugu sigicogo o ka ɲɛ baara in bɛ se ka ɲɛ olu bolo cogo min na o ti ɲɛ abada fo ka nin kura k'o bila dugu dɔw la mun ye direction régionaux Abu Safinɛ Jara de l'urbanisme et de l'habitat i bɛ na ye k'a fɔ k'u ye maa caman kɔni k'o sigi maa caman kɔni k'o bila yɔrɔ la o kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye mun ye duguladenw u ni direction nationale de domaine bɛ se ka surunya ɲɔgɔn na cogo min na o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen mun ye minɛnw ye n'a bɛ baarakɛ minɛnw kofɔ ordinateur ani ka taa bila ɲɔgɔnna caman na Abu Safinɛ Jara u y'o bɛɛ lajɛlen ɲini ka bila bureau ninnu kɔnɔ ko ɲɛɲini tɛ dɔwɛrɛ ye mun ye duguladenw n'u ka cakɛda in bɛ se ka surunya ɲɔgɔn na cogo min na Abu Safinɛ Jara o fana mana bɔ yen i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye direction nationale de domaine n'o o ɲɛmaa ye Ablaye Diko a n'a jɛɲɔgɔn ko ministre ko a ye foli ta ni k'o sɛgɛrɛ ministre jɔn de don ministre mun n'ale bɛ an ka nafolo ko kunna o tɛ Aluseni Sanu ye wa ale ye bonya Abu Safinɛ Jara waliɲuman dɔn a y'a ta ka nin cakɛda in k'o sɛgɛrɛ n'o bɛ direction nationale de domaine Ablaye Diko a n'a jɛɲɔgɔn k'o sɛgɛrɛ Abu Safinɛ Jara o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ o ye laɲini mun don o kun kɛra nin cakɛda in na o bɛ musaka ko sira k'o fɔ san 2021 o kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara i bɛ na ye k'a fɔ ko laɲini k'u tɛmɛna ka koyi o sabu ka san 2021 Abu Safinɛ Jara i bɛ na ye k'a fɔ ko laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ko mun ye CFA wari miliyari 135 o ka sɔrɔ ani miliyɔn 10 ko o ka sɔrɔ nka ni mun ye nin cakɛda ye n'a bɛ direction nationale de domaine ko fɔ Abu Safinɛ Jara mun ye CFA wari miliyari 138 Abu Safinɛ Jara u y'o bila wakɛnɛ kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ ko mun ye sanayɛlɛ ko o baara ko o kɛra Abu Safinɛ Jara o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen ko mun ye nin cakɛda in ye mun ye Birema Kamena o fana ye tanu ta ni ka nin cakɛda in ka a sɛgɛrɛ n'o bɛ direction nationale de domaine n'o o b'a a ko fɔ Abu Safinɛ Jara ko mun ye kalo 3 fɔlɔ in kɔnɔ n'o bɛ 2022 o ko fɔ i bɛ na ye k'a fɔ ko musaka mun n'o kun ɲinina u fɛ o de tɛ dɔwɛrɛ
o de sefawar miliyar bisaba ani kele ani million kemesheki ani bisaba ani ko nga Abu Safna Jara ayira ka fo u yombari munnu ko ulado Abu Safna Jara ka soro saire ma ban folo Abu Safna Jara ko be tujo miliyar mugo ani saba ana ku nganfe ula Abu Safna Jara o de kum kono la kibina ka fo ko ministry kamena aye foline tanin ngani chakada ka asigere na nyemaya be Ablaye Diko na Abu Obulo angone me domna kon bi ali médiateur de la République Abu Safna Jara ko fana be ka foline tanni ka taka kamena ka asigere ni watina ko sabke anak ba chakada na kana bila aye le mamun domiyo dugugolo kola Abu Safna Jara ko adago shiga bonko na foni flani aya sama ka bo providentiel kono la mame sebaningala o de bintu damele bunya obala adamele bidi kero fone ben bolodo me boni sebe mini o chwa ko l'indicateur du niveau nga major Kulubena major Kulubali Yusuf Kulubali major profna awo ne mo de fiye ngi ka foli kulu major amba bala de mamu nya atoy ibiabi amu fo nanya le fosa munye Ishaka Jara ama afo ko sobe ne kere mafura bi de awo chete Kulubena kere mafura bi de nyado angata aywa l'indicateur du renouveau il ka do ka fo bala sumela trawle ale ka sebeno akui ka do ka fo nyafo nyafo mafo ni beye horonga ka sabuke ka do ka fo kolote neno ni amayelema ministre mi ni onyeshime onga kalangoma ay ka do ka fo aye kunafoni wore di mi metalke ka do ka fo kalangola ale ko ni kunya yire ka fo ka keni ka do ka fo san 2022 23 kalandawe e ka do ka fo ministre abina fo prison no ye ka do ka fo ma do ko ni kun wulime mi metalke ka do ka fo ministre aye korofo mi vo ka fo ko kalanta ko abina ke septembre ko lo klita ani wore na mi metalke do ka fo ministry akele ko ko fe kan decision ka bo ha bi tandale madama do be kerengere ka do ka fo syndicat ta se ka do ka fo école kramo ma metal ke ka do ka fo de masaula dum bela jele ya yira ka fo ko ministry kele fle ka decision mi mboni ye akele nga decision ka sabu ke ka do ka fo da la dala kula na manya ka fo ko kalanda akuma bi fo metal ke ka do ka fo partenaire de l'école la do ye ka do ka fo enseignant ye ye ka do ka fo syndicat jekulu ye katasi kado afo parent d'élève ma akaja kate département ministériel yerema ani mo ma be ni udabi do kalangola kado afo ni bela jele bisiki kado afo ka kala ka da atado foko kado afo ministre ko ni oye kado afo madame Sidibe Dedo Ousmane ale ko ni kado afo ale kunye date do bo ni oye le 16 septembre septembre ko le clétan ani woro natain akunya yira ka foko kala na taka beni oye ko kado afo pression ko ni bonya na madame kan kado afo pression bonya na akan kado afo aye pression aye abla kado ka fo abolanda amabonda ibela jele yo horonga sabula kolote neno ni ati yelema madame kado ka fo kunungo kado ka fo lajere bele do kera lajere mingonna na kado ka fo mi metalge école so anyema ula ngene na syndicat ka ta se parents d'élèves ma association des parents d'élèves ina fo comité de gestion ana nyana wara ulu bela jele yo nyanyeke kado ka fo nyanye ndemene ngora kofe be na date minga ka kalango ka taka abita domina ay kado ka fo ko ablaleme ka le 3 octobre ko ala kura kle saba abana mi metalge kado ka fo ministre la wala se kado ka fo ale kunye korfo la mi vo ka se ka yere justifier ka se ka malo abo akuna ka se ka toy kado ka fo ale koni kado ka fo ale kana ke mafia imaye kado ka fo anye nyefoli do ke akui kado ka fo ale date mi vo no ye 16 septembre o kunte ka fo ko école do mi wele ka beno ide akui kado ka fo odabo gume mingama ni abe wele ko administration scolaire no ye kado ka fo kapu barakela ye agata se académie ma ko nunu ne ani direction d'école nunu nga baraw de damene ka beni le 16 septembre ka kado ka fo fasiriba ka fola akui kado ka fo ministre abinyena ko ka do ka fo ko mamunu ni olu ko foto fleni no ye administration ma kelena kado ka fo administration aka bara ma jogwe ka so ke kado ka fo mi metal ke directeur d'école la ka se kapu ani académie ma nu barakalo be barala sanga ani wati ka kado ka fo ni ka jongo ngala fo ko de kafsa ko la ni metal ke ministre la aye décision bo akelena kado ka fo école karamo ka jekulu mi fana be no be wele ko article 39 mo no fana be ka wuli ka jo ka boloda ni kado ka fo mi metal ke kado ka fo article 39 la nu fana be ulani na ka keni école tay Patrifle, anye mi mo indicateur du renouveau kono sumela bala ale ka seben. Indicateur du renouveau ama barakalo fo o wati kele na muye batoma la star ama fena fo ni wati na Franci batos la star ama fo Franci no le fiena ngomuye colonel major Yusufu ama fo ni wati na ka fana ko akulubali muye kurofuna o docteur Suba konala abu Fadri ametanai providentiel lebe mbolodu me boni aye muye sebanikala ale togo de Cléa
Cléopas Tchenou et Abou Safna Jara Akumara ako direction générale des douanes et no kofora ate doyen ka jabala ato okofwa ko kunjumani la munye lieutenant Suleiman Kone et Abou Safna Jara aleka dossier akeleme ka daba ku fora bi munye direction générale des douanes okona ula patrika baka fola ko dugulente mashila ka fo ko munye jatigeli wale ke ba nunu ye Abou Safna Jara ku be bingali koni tani ka ngwala kana ba ku segere sangani wati bela dilena odo kum kona la kibina ka fo ko lieutenant Suleiman Kone douane du ani ngata faramu ye civil kelenga ayira ka fo ko munye jatiga wale ke ba nunu ku ye uningena ku okaraba munye avril kalo temene Abou Safna Jara o kibara koni malide chairman koni ko oya asoro ngamuye yiningale mundo otomi ne fatrika ba yo sigi sokomadaina ako ni ataki terrorisme na be bingale jatiga wale ke ba nunu ma nunu ko fo uye ni ataki ntaka poste jumane segere munye sigaso okonala poste jumane do sigaso nincha ko fele na be lieutenant Suleiman Kone ko fo ani ngata fara munye civil nka upme poste jumane la munye sigaso konala Abou Safna Jara yiningale tomi ko ayasigi nincha ko fele na be lieutenant Suleiman Kone ko fo ani ngata fara munye civil nka Abou Safna Jara ku me mission ni nyamoria ku mu ubolowa yiningale fena ko atomi ko asigira no fena bore yiningale sabana otomi ko obesigi nincha ko fele na be lieutenant Suleiman Kone ko fo ani ngata fara munye ni civil nka uni joan fena ku me ni poste ina adoni kama Abou Safna Jara ko ni bela dele yiningale bi ni direction générale de douane et Abou Safna Jara yiningale mu ne jabi masaka sura la tukushila o de kum kono la munye fatrike baye no be chenu ko fo Abou Safna Jara ayira ka fo ko ni dossier Abou Safna Jara akele meka daga ba ko ku fora munye direction générale de douane o konna ula akuni ko njotem na kalaje munye mamumbe na afatulen flene no be lieutenant Suleiman Kone no oba ale ko fo Abou Safna Jara ko sigata na abe mission no yasoro ayamari alendo wa kanga bla aka ake konna la aka ngabla aka ake konna la munye aka mauno ba frère soma ko fo Abou Safna Jara aka ake ka kanga takadu uma ako ni che ko fole na be lieutenant Suleiman Kone ko fo douane du wa nyo refina ngwane civil do koni kibada koni charla afrika lo konna la ka fo ko mi terroriste na be jatiga wale ke ba nunu ko fo utra bingali taninga ni manu nunu koni ku usigere sika so posi do koni okona la Abou Safna Jara iningali tomi albi fatrika ba ayasigi munye bingali traka ni manu nunu sigere sika so posu muna munye posu apme nyamaria era kono wa wale ma akunde ya kono wa ako mamunu koni meseka o iningali ko ojabi sika tala Abou Safna Jara ko yedwa nyemawi ka kiboro bela jelen koni ko sorla kaira ka fo koni makofole na be lieutenant Suleiman Kone ko fo Abou sika tala ko munye ordre mission e okumu bolo ni mbara ko olakoi ordre mission Abou Safna Jara ko okumu ubara ngamu ngali mumbe Abou Safna Jara ni ma chama koni mbuko okiyera labi ali ngali akelema ka douane koni yira ku kamana ga Abou Safna Jara Abou ne koni usanfe ni o ngali nunne munye lieutenant Suleiman Kone Abou Safna Jara ana jenwankei ani civil munne bingali tera usigarata Abou Safna Jara ukume yoro jume ne do munye posi munna abe ko fola tasiga su konala posu jume ne do o mana boy munye lieutenant Suleiman Kone na ani civil Abou Safna Jara ko ufla bala dilen fatura wa ko mobile fena ko ojinina na manya ka fo ko baran ko ni kerata o kuma lieutenant Suleiman Kone Abou Safna Jara alebna blaga ka kono ka civil ko otewa Abou Safna Jara ni bala dile yingali na fem ko ni na biga maniki era ko ni kamana gani koina Abou Safna Jara ode yingali damodoy muni mamumbe no be lieutenant Suleiman Kone ko fo ani ka ta fara mu yen civil ka ataki intera ku segere munye siga so posu jumeni la u me bara munna u nyamari alen kundu wa ka bara ko ni ka akewa yingali bedi me posu jume atuna ke ko fatrike ba ko akodi ko dona na tawla ko nyafol nake anyan abindo aywa anga parce que a posu goyi akuma dule no de ado te yamari akono de do be sigite awo Abu muye fatrike ba ko ni ayira ka fo no re fina ngo ordre mission gumen ni manu nu ordre mission muna abora munye siga so douane o fe Abou Safna Jara ordre mission ka ataka uma game domna kompi Abou Safna Jara ko imka douane ra ku kamana gane ko sabga ni posu akumbe muye jamana ra ka seda kono wa te jamana ra ka seda kono wa ni manu nu tara baram na nabele tla Suleiman ko fo ani ka ta fara muye civilinga utara douane ka barala Abou Safna Jara ngal tumbe sigi abesigi no fone flani anya sama ka ba prudentiel kono muye chenu ale sabani ngala ibunya obala aywa chenu ambafu aywa aywa wati sira